fila bɛ an kɔ anw yɛrɛ fana bɛ waso de kuma o kuma ni anw ka kumakan dɔ dameyara ka taa e ma k'a fɔ ani ta bɛnna o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam i ye kodɔn cogo o cogo n'i ye kuma dɔ fɔ n'a y'a sɔrɔ alakira y'o fɔ ka tɛmɛ i hakili sigira o kɔrɔ ye o ko in wuli cogo tɛ o la tugun o de la o ciden ba in sallallahu alaihi wasallam Allahu taala kanuba don Allahu taala ka jɔnw na hɛrɛma don o de la alakira sallallahu alaihi wasallam n'an ye kanu in jateminɛ an b'a ye k'a fɔ alakira ale de ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de ka di Allahu taala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan tuma min na ni kanu in ni o sabatira alakira kan sabula kuma dɔ la mɔgɔ teri i bɛ se ka ko gɛlɛn dɔ yira a la nka i tɛ se ka o yira i kanu ɲɔgɔn na kuma dɔ la mɔgɔ teri i bɛ se ka tiɲɛ jalan dɔ fɔ a ɲɛna nka i tɛ se k'o fɔ i kanu ɲɔgɔn ye o de la alakira sallallahu alaihi wasallam Allahu taala a kanu ɲɔgɔn don ale de ka fisa fɛnɛ ka tɛmɛ ciden bɛɛ kan na Ibrahima ta k'a lajɛ ale fɛnɛ Allahu taala ka cidenw na belebele dɔ ye Allahu taala teri don o la teriya ani kanu ɲɔgɔnya jumɛn de fanga ka bon ka tɛmɛ jumɛn kan sabula kuma dɔ la misali suruna an bɛ se ka min faamu i kanu ɲɔgɔn misali maa min a ka di i ni ye e ye kɔɲɔmuso kura ta a ka di i ni ye ni o nana ka na yɛlɛ e ka dilan labɛnnen kan n'a sen sanbarama ye i tɛ dimi e yɛrɛ de bɛ tila ka sanbara in bɔ a sen na ni nisɔndiya ye nka i da ka wuli teri i tɛ se ka sunɔgɔ min kɔ a tɛ se ka sunɔgɔ i kɔ n'a nana don i ka so kɔnɔ a sen sanbarama k'a da i si dilan kan i bɛ tiɲɛ fɔ a ye i b'a yira k'a fɔ a tɛmɛna ladabu hukumu kɔnɔ o kuma o b'a yira an na k'a fɔ jaka jɔyɔrɔ dɔ de bɛ kanu la teriya tɛ se ka o jɔyɔrɔ sɔrɔ Ibrahima de ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan alakira kɔfɛ sabula ale Allahu taala teri ye i komi Allahu taala b'a fɔ cogo min kuranɛ kɔnɔ wattakhadha Allahu Ibrahima khalila o kuma Allahu taala teri de Ibrahima ye ale de ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye alakira kɔfɛ nka Allahu taala ale kanubaga o ye alakira de sallallahu alaihi wasallam o kuma n'an ye kanu in ani teriya ta k'a fɔ k'an b'a peze ɲɔgɔn na ni k'a sanga ɲɔgɔn ma an b'a ye k'a fɔ jaka danfara bɛ kanu ni teriya ni ɲɔgɔn cɛ o de la n'an ye kuranɛba in lajɛ i komi suratul an'am aya 75 an b'a ye Allahu taala ka aya in kɔnɔna na k'a fɔ jaka kan teri ale tɛ se ka se a teri ma fo n'a kɛra sira ye i komi Allahu taala b'a fɔ an ye cogo min wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard nin togoya in na anw masa taala bɛ jirali kɛ Ibrahima la sankaba marafɛnw ani dugumakolo marafɛnw na o kuma Ibrahim Allahu taala ye jirali k'a la ni sira dɔ de ye n'o ye Jibrila ka sira ye nka Allahu taala y'a fɔ Muhamadu ma min ye a kanuɲɔgɔn ye a ka kumakan dɔ kɔnɔna na suratu najmi na fakana qaba qawsayni aw adna o kuma Allahu taala a yɛlɛnna ni alakira ye sankaba 7 sanfɛ tafsirutigi dɔw b'a jira k'a fɔ alakira ni Jibrila kɛra i komi kala ni a tajuru tafsirutigi dɔw b'a yira ko alakira ni alakira i komi kala ni a tajuru o kuma Ibrahim mɔgɔ de tun bɛ danfɛn de tun b'ale ni Allahu taala cɛ a bɛ ka siraw jira Ibrahima la ka ala ka kabakow yira Ibrahima la nka alakira sallallahu alaihi wasallam foyi kun t'ale ni Allahu taala cɛ ala de tun bɛ k'a yira a la
dan ni da nyani nye okuma o ciden belebelen sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima kuma mina naye Allah ta'ala ka yafa nata aba feka Allah ta'ala dil alaka yafa ma Allah ta'ala ba fo Qur'ane kono yikum Ibrahim ba laka litogomi والذي أتمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين أكو نبن إبراهيم بن نتم مسادلا مسامي نمبا جكيا كفو أكانغ في الجنوب كفاري القيامة جودونا إبراهيم أي يافنيني الله تعالى في تيادو تيدي أكادو تبي نا الله تعالى كانو نيغون عليه موندي فو كمامنا ni Allah ta'ala ya laini kafabina ya fama o ya fain kera danganya kono nandila Allah ta'ala ko liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar hukuma alakra masse ere ka fo kibene ya fadeli hukuma yani alakra ere ka ya fadeli ke Allah ta'ala ko kone Allah ta'ala ba laini ndi walsanga seka Muhammadu ka junubu yafa munun kera ka kon ane munun make ninga soro ala kera ere ma junubu ke aka nyenema ya kono okuma mamin yi deliko karsa yafama ani ere willa ka se mugo mima karsa ne ba fe ka yafa ima yala o yafa jumen garanti lendo sikatala ere min bo idda kono o de garanti lendo okuma Ibrahima ya nyine ala fe ko ala ka yafa lema nga Allah ta'ala yere de ko ala krama okuma ala kra ne ba fe ki ka junubu be yafa minun kera ka kon minun make ka kon ninga soro ala kra sallallahu alayhi wa sallam wale juguma delika toni addusukun kono wala na Ibrahima lajatukum halisa Allah ta'ala tirido Ibrahim ayanyine Allah ta'ala fe ko mi suratu shu'ara ba yirana tugumi wala tukhzini yawma yub'athun ala na Ibrahima ba nyini ife ikana ne malodona domi danfen be kunu ka bo uka kaburu kono kana jokene ka ala ba nyini fe ikan sutura odo ikana malo nga Allah ta'ala ko Ibrahim ala krama minye akanu nyogonye yani ala kra ere ka delli ke ko ala ikana malo Allah ta'ala ko ala krama yawma la yukhzillahu an-nabiyya ako alkiyama jodonde dunye Allah ta'ala ta kan nabiyuma malo abadan noye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o kofe Ibrahima kuma mina ni lajrabilina na ama sabula chidin bebe lajrabi Ibrahima ko hasbi Allah a ne lajrabira nga ne wasa bay Allah ta'ala de mba yini fe ikan wasa nga kuma mi ni lajrabilina na alakrama yani alakraka kuma Allah ta'ala yere ko ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah ya nabiyuma ikana fujunu ikana dimi ikana koinda bolo were kan koy I wasa baye ne Allah ta'ala de wambi wasa okuma alakrama delike Allah ta'ala yere de ko alakrama wasa baye ne Allah ta'ala ola na Ibrahima laja halisa Ibrahima ba fe ka korta nyini jien anillah harakononana Allah ta'ala ko ikomi Ibrahima ba nyini afetugumi suratu shu'ara kononana waj'al li lisana sidqin fil akhirin ako Allah ta'ala ne Ibrahima ba nyini ife ikan nenkun korotalun iko dinema kan joro korota kofet kosana mau unnenkuna okore ne Ibrahima kofoli aka korota ala nyo nyini fe nga Allah ta'ala yafo akanu baye yani ala kra ko nyini Allah ta'ala yarako warafa'ana laka dhikrak a Muhammad an masata ala kofoli korota nine Allah ta'ala toko fora yoro yoro ni Muhammadu toko mafui ni Allah ta'ala makote ola ودلا نية مصري ويلي نافر أشهد أن لا إله إلا الله نيما أشهد أن محمد رسول الله نيمو فراكا الله تعالى مكوتيكا مصري ويلي لا نيب سلي جولا نيكو أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله نيمو فراكا الله تعالى مكوتيكا سلي جولا نيبك التشهد كلا نيكو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فويتسكا تغينا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نيما سونغا أوتوكو أولا بامبانتيا كما إكادو إكا سلي تينا سبولا
iye fen tige ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn minnu n'olu ye kelen ye n'o ye la ilaha illallah muhammadun rasulullah ninnu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to cogo si la. O de la Ibrahim a y'a ɲini Allahu taala fɛ i komi kuranɛ b'a yira an na cogo min suratu Ibrahima kɔnɔna na. Ibrahima ko wa junubni wa banayya an na'budal asnam. Ala ne b'a ɲini fɛ i kana Ibrahima yɔrɔma jɛnya ani n denw an kana boli bato pepepew. O kuma Ibrahima y'a ɲini Ala fɛ ale n'a kɔ boli bato la kana bɔ u la. Nka Allahu taala a y'a fɔ a kanu ɲɔgɔn a n'a ka ciden ye n'o ye Muhamadu ye yani Alakira yɛrɛ k'a deli. Allahu taala ko suratul ahzab kɔnɔna na innama yuridullahu i k'a dɔn Allahu taala yɛrɛ b'a laɲini Ala ka laɲini de ye liyudhiba ankum rijsa ahlal bayt walisa ka bolisɔn sɔfɛ ani Ala kota nɔgɔw k'o bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ e Muhamadu n'i ka so dungew la n'o ye kɔlɛw ye wa yutahhirakum ni ka tila ka aw saniya tathiran saniyala saniya tɛ min kɔfɛ. O kuma yani Alakira k'a fɔ Ala ni n kɔ kisi Ala ko ale yɛrɛ bɛ ka min laɲini dɛ o de ne ka Alakira kɔ kisi ani i bɔkolow ni ka bɔ Ala kota nɔniyaw ani bolisɔn bɛɛ lajɛlen ma. O kuma n'an ye ninnu jateminɛ an b'a ye k'a fɔ jaga kanu ani teriya danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye Allahu taala kanuba ye ale de ye Allahu taala teri ye. An bɛ Allahu taala deli Ala ka an nafa ni cɛba in bonya a n'a hɔrɔma ye. O la n'an y'o cidenba in jateminɛ i komi Anwarul Muhammadiya b'a yira an na cogo min Allahu taala a ye jɔn dɔw sugante a ye Adama sugante a tile denw sanfɛ ni ka Nuhu fɛnɛ sugante an fa Adama kɔfɛ Nuhu tile denw sanfɛ ni ka Ibrahima k'o fɛnɛ sugante Nuhu kɔfɛ a tile denw sanfɛ ni ka Imrana so dungow fɛnɛ sugante o tile denw sanfɛ ni ka sɔrɔ ka larabuw fɛnɛ sugante ka bɔ ni maa kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na ni ka Qurayshiw fɛnɛ sugante ka bɔ larabuw la ni ka Hashim denw fɛnɛ sugante ka bɔ Qurayshiw la ni ka sɔrɔ ka a kanuɲɔgɔn a n'a diyaɲɛba n'o ye Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam k'o fɛnɛ sugante ka bɔ Hashim denw na min ye cidenw kuntigi ye. O kuma o b'a yira an na k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye maa sugantelenw la sugantelen ye minnu hɛrɛ ka bon ale de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ye min hɛrɛ ka bon. O kuma an bɛ Allahu deli Ala ka sɔli kɛ o cɛba in kan sɔli min ni o dumenen do sɔli min n'o bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ Allahu taala ka gale-galeya la ani Ala ka bada-badaya la. Nka o sɔli Alakira ni danfɛn si tɛ jɛ o sɔli in na. O ka kɛ sɔli ye sɔli min ni a kibaruya yɛrɛ tɛ se ka fɔ kuma tɛ ka dan sigi a la. Sɔli min n'a jate yɛrɛ dɔnnen tɛ kuma tɛ i k'a fɔ k'i b'a jate. A n'a so dunkew a n'a furumusow a n'a ka sahabaw minnu ye dolomanaw ye ani maa minnu tugura ninnu kɔ ka taa se alikiyama jɔ don ma ni ɲumanya ye. An bɛ Allahu deli Ala ka an ye o jamakuluw cɛla. Amin ya Allah. Sallu alayhi wa sallimu wa tu'azzimu bushra lakum fi zawazi min Hashimi sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ Allahu taala deli Ala k'an nafa ni nin sɔliba ninnu barika ye. O de la an ka ciden belebele in an k'a dɔn kuma min Allahu taala ka laɲini nana gulon k'a fɔ k'a b'a fɛ k'a ka danfɛnw sɔrɔ. O kuma Allahu taala a ye Alakira hakika a y'o fosi ka bɔ a ka nɔrɔ sanuman dɔw la ni ka sɔrɔ ka diɲɛw bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ o nɔrɔ in na a sanfɛla a n'a dugumana ni ka Alakira ladɔnniya a ka nabiɲumanya la. O y'a sɔrɔ an fa Adama ma kɛ dɔwɛrɛ ye i komi Alakira yɛrɛ bɛ min fɔ an ɲɛna. Bukhari b'o lakale i komi Ahmad b'o lakale Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam
kuntu nabiyan wa adamu bayna ruhi wal jasad ne muhammadu kun ye nabi ɲuman ye o y'a sɔrɔ adama a bɔkɔ nɔninen dalen do ni ma fiyɛ a la fɔlɔ o y'a sɔrɔ ale muhammadu b'a ka nabi ɲumanya la o kuma o ciden belebele in kuma min na ni allahu taala ye a ya badra haqin badra talhaqi fi likawni muzabika adamu fi tinila munjadali sallallahu alaihi wasallam o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam ni an ka cɛbaw de minnu bɛ a manguto o kuma ale a b'a ka nabiɲuman na nabiɲuman min n'a b'a kalo tile 14 su la o y'a sɔrɔ an fa adama bɔgɔ nɔninen do a dalen do ni ma fiyɛ a la o kuma o cidenba in kuma min na allahu taala y'a nɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn niw kɔɲɛw sɔrɔla ka poyi ka bɔ ale alakira de la sallallahu alaihi wasallam o kuma an b'a fɔ o ciden in de ye nɔniyaw la kɔrɔtalen ye nɔniya bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale de ye fakɔrɔba ye sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na sabula ale b'a ka nabiɲumanya kalama o y'a sɔrɔ an fa adama bɔgɔ nɔninen do o kuma an fa adama ale fɛnɛ fa de ye alakira ye o la o kuma alakira de ye fakɔrɔba ye danfɛn bɛɛ lajɛlen na o de la o cidenba in kuma min na ni waati nana ban ni a tɔgɔ fɔli ye dogo la maa o maa ni o nana o b'a fɔ a ciden dɔ bɛ nale nga a ma ye fɔlɔ a tɔgɔ bɛ ka fɔ dogo la a tɔgɔ bɛ ka fɔ dogo la kuma min na ni o dogo la fɔ nana ban ni nga alakira yɛrɛ bange dugumakolo in kɔ kan ni a fan bɛɛ lajɛlen ye a farikolo a n'a ni o kuma o ciden sallallahu alaihi wasallam hali n'a y'a sɔrɔ a nali yakayɔrɔra ka fɔ a mana joona dugumakolo in kɔ kan o kuma bɛɛ lajɛlen kɔni danganiyalen do a kan alakira valeur n'o y'a qima ye o kun dɔnnen do kabini an fa adama bɔgɔ nɔninen dalen do o kuma o ciden belebele in allahu taala ka gindow minnu ni olu kan ka mara ka fɔ olu kan ka se danfɛnw ma o gindow marayɔrɔ ye o ciden de ye o kuma ale ciden alakira sallallahu alaihi wasallam allahu taala ka ɲamaruyaw i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ na ale de ka sira fɛ n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka labaara dugumakolo kɔ kan danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o de la o cidenba in sallallahu alaihi wasallam anwarul muhammadiya b'a lakali an ye ko an ba hawa i k'a dɔn a ye kɔnniya 40 de kɛ an fa adama ye nka kɔnniya in kelen o kelen a tun bɛ jigin filani de cɛ ani muso nga sisa n'o ye an fa adama den dɔ ye k'i k'a dɔn ko ale kelen pe de bangena mun kama alakira sallallahu alaihi wasallam o bonya kama sabula alakira nɔrɔ nana ale kɔsolo la o kuma alakira yani an fa adama yana ka fatu o kuma a ye sisa ladi ka fɔ nɔrɔ min nalen filɛ i kɔsolo la i kana nɔrɔ in bila denso la fɔ n'a kɛra denso sanuman ye o kuma sisa fɛnɛ ye a den ladi o lahalaya la o kuma o tora u bɛ ɲɔgɔn ladi ni nɔrɔ in nana min kɔsolo la fa b'o ladi karisa i kana nin bila denso kɔnɔ denso min ma sanu o kuma o tora u bɛ ɲɔgɔn ladi alakira nɔrɔ bɛ yɛlɛma kɔsolo sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yɛlɛma denso sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka baara kɛ ni wasiyukan ye ka bɔ san 100 dɔ la ka taa san 100 dɔ la u bɛ bɔ siècle dɔ la ka taa siècle dɔ la fo allahu taala nana sɔn ka nɔrɔ in sabati abdulmutalibi kɔsolo la o kɔfɛ kana nɔrɔ in sabati abdullahi kɔsolo la allahu taala ye nin bɔkolo in saniya ni ka nin danbe in kɔrɔta ka bɔ jahiliya wale cɛjugu kelen bɛɛ lajɛlen ma o kuma o ciden belebele in i komi a b'a fɔ an ɲɛna cogo min a ka kumakan dɔ la a ko ma waladani min sifa i k'a dɔn ne ma bange jɛnɛya sira fɛ kabini jahiliw olu ka wali cɛjuguw la i k'a dɔn ne ma bɔ o sira si fɛ wa i k'a dɔn k'a ta kabini an fa adama fo kana se ne bangebaa 2 ma n'o ye abdullahi ni amina ye
cɛtɛ u la min b'a dɔn k'a fɔ ko jɛnɛya ye kɛ fɛn ye kuma tɛ ka jɛnɛya kɛ muso yɛrɛ t'u la min b'a dɔn k'a fɔ jɛnɛya ye kɛ fɛn ye kuma tɛ ka jɛnɛya kɛ o kuma ko jahiliya nɔgɔ foyi foyi ma ale sɔrɔ o de la an ka tafsiru so dingow b'a yira an na suratul baladi la Allahu taala ko la uqsim bi hadha al balad wa anta hillun bi hadha al balad o kuma tafsiru tigiw bɛ kɔrɔ damadɔ fɔ nin na nka an ka laɲini bɛ mun nɔfɛ tafsiru tigiw b'a yira an na k'a fɔ a kɔrɔ dɔ ye ale Allahu taala b'a kale Makan dugumakolo la wa ko siga t'a la Muhamadu ye Makan halaladen dɔ ye maa kelen min bɛ se k'a disi gosi dugumakolo kɔ kan k'a fɔ ale ye halala ye fo ka taa bila an fa Adama la cɛ tɛ a mɔkɛw la min delila ka jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen muso tɛ a mamusow la minnu delila ka jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen ko Muhamadu kelen de bɛ se k'a disi gosi o la nka Allahu taala ko danfɛn tɔw ma fala tuzakku anfusakum aw kana sɔn k'a fɔ ko aw b'aw yɛrɛkun saniya ale Allahu taala bɛ aw dɔn iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum k'a sɔrɔ aw denbilennilama don a baw dɛ bɛ jate ka taa se cɛ 7 ma yɔrɔ kolow la i bɔkolo bɛ jate ka taa se cɛ 7 ma yɔrɔ o yɔrɔ walima ka taa se muso 7 ma yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔ delila ka tulonkɛ kɛ nka alakira sallallahu alayhi wa sallam i b'a bɔkolo ta ka taa bila fɔ an fa Adama a cɛw la cɛ kelen tɛ yen min ye jɛnɛya kɛ i b'a bɔkolo ta musoyanfan fɛ ka taa bila fɔ an ba Hawa muso kelen tɛ yen min ye tulonkɛ kɛ o kuma o cidenba in sallallahu alayhi wa sallam a bɔkolo a nana laban nin cɛba in ani nin musoba in na munna walisa alakira sallallahu alayhi wa sallam a ɲɔgɔn danbetigi kana sɔrɔ a ɲɔgɔn bɔkolotigi kana sɔrɔ o de kama Allahu taala ma sɔn alakira fa n'o ye Abdullahi ye a ka den wɛrɛ sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Allahu taala ma sɔn alakira ba n'o ye Aminata ye a ka den wɛrɛ sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ walisa nin bɔkolo sanuma in ka dan alakira kelen pe la o kuma n'i ye buruju gosi togo o togo i tɛ se ka se an fa Abdullahi ma ani an ba Amina ma n'i ma tɛmɛ alakira ka sira fɛ o de la balimamuso tɛ alakira la balimakɛ t'a la ale ye den kelen de ye sabula ni balimakɛ dɔ kun kɛra a la o fɛnɛ bɔkolo bɛna taa gosi ka taa bila ni musoba in ani nin cɛba in na o kuma a bɛ fɔ ko alakira bɔkolo ɲɔgɔnna bɛ dugumakolo kɔ kan ni balimamuso kun b'a la o bɔkolo kun bɛ taa gosi ka bɛn ni musoba in walima ni cɛba in ma o kuma a bɛ fɔ ko alakira bɔkolo ɲɔgɔnna bɛ yen o de la Allahu taala ma sɔn nin bɔkolo sanuma in bɔkolo wɛrɛ kana bila a la tugun ni alakira tɛ sallallahu alayhi wa sallam i bɔra sira o sira fɛ i tɛ se ka Aminatu ni Abdullahi sɔrɔ ni alakira tɛ sabula o bɔkolo in o de bɛna kɛ nabiɲumanya timɛlan ye o bɔkolo in o de ye bɔkolo ɲuman fɛnɛ dan ye o bɔkolo in o de ye bɔkolo kɔrɔtalen dan ye bɔkolo sanuman dan do minnu tɛ nɔgɔ dɔn u ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de la o cidenba in sallallahu alayhi wa sallam Sheikh Busuri b'a fɔ an ɲɛna ka kumakan dɔ la wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami o kuma ni kɔrɔta fɛn o fɛn i ja k'e k'o danbeya ka taa alakira jati ma i k'a dɔn i tɛ malo ma a tɛ se k'a fɔ ko i ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ o kuma ni bonya fɛn o fɛn i ja k'e ko danbeya ka taa alakira bonya a n'a jɔyɔrɔ ma wa i k'a dɔn e ka kumakan bɛɛ lajɛlen bɛ alakira duguma de a tɛ alakira yɛrɛ fɛnɛ bɔ sabula i bɛ dɔɔnin de fɔ alakira la nka i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ alakira fɔ ka wasa ala kelen pe de bɛ se ka alakira fɔ ka wasa danfɛn kuma na togo o togo i bɛ dɔɔnin de fɔ alakira la o de la kodɔnnaw ko alakira ye baji de ye la sahila la dankan da tɛ baji min na sabula n'i b'a fɛ k'i nɔ baji kɔnɔna na ni dangan da b'a la i b'i jɔ dɔrɔn i b'i kerun ka jigin a kɔnɔ nka alakira ale ye baji min ye dangan da tɛ a la n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i komi i bɛ baji in camancɛ de la n'i ye ɲɛfɛla lajɛ i tɛ daɲɛ a la n'i ye kɔfɛla lajɛ i tɛ daɲɛ a la n'i ye kɛrɛ fila lajɛ i tɛ daɲɛ a la yala
e kan go ji noni damine tukodi o de la ni donna alakira ka babu fɛn o fɛn na i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ i b'a fɔ ko nin de ka fisa walima nin de ka kɛnɛ walima nin de ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de la n'i bɛ baji kɔnɔ baji min ni dangandan t'a la yala i kan k'i fili ka taa ɲɛfɛ de wa i kan k'i fili ka taa i kɔ kan de wa i kan ka i nɔ i kinikɛrɛ de kan wa i kan ka taa numankɛrɛ de kan wa i t'a dɔn sabula danganda tɛ yen ni danganda bɛ min na i b'i nɔ ka taa danganda fan fɛ nka ni danganda tɛ i t'a dɔn i b'i nɔ cogo min o tuma alakira ka taarikhu n'i donna kɔnɔna na i t'a dɔn i kan k'a daminɛ yɔrɔ min yala n kan k'a daminɛ alakira bangecogow de la wa walima n kan k'a daminɛ kuma min na alakira n'a lajɔlen don wa walima a kan ka daminɛ kuma min na alakira nɔrɔma n'a tun bɛ alahu taala bolo san ba bi wolonfila danfɛn foyi tɛ yen alahu taala bɛ ka nɔrɔ in yɛlɛma yɛlɛma ni k'a yɛrɛkun ɲɛnafin bɔ ni nɔrɔ in ye a kan ka daminɛ o de la wa walima an kan k'a daminɛ alakira a ka denmisɛnya de la wa walima an kan k'a daminɛ a jogo cɛɲuw de la wa walima an kan k'a daminɛ a sigicogow n'a ka dumunicogow de la wa an kan k'a daminɛ a filɛlicogo de la wa an kan k'a daminɛ a lamɛnlicogo de la wa yala an kan ka alakira daminɛ a yɛrɛ dancogo de la wa walima an kan k'a daminɛ a jogobaw de la wa yala an kan k'a daminɛ cogo di o tuma alakira sallallahu alaihi wasallam ni ko i b'a daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen daminɛ yɔrɔ ye sabula baji min don danganda tɛ a la ni danganda tɛ baji min na n'i y'i jɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'i kerun i donna a daminɛ fɛ o tuma n'an ye alakira ka taariku daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ o fana y'a daminɛ yɔrɔ dɔ de ye sabula danganda tɛ yen i bɛ se k'a fɔ k'i bɛna don k'a daminɛ danganda min na o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam ale de larabu ka nabi ɲuman ye min bɔra larabu la ale de abtahiyu ye ale de haramiyu ye ale de hashimiyu ye ale de quraishiyu ye ale de sugantera ka bɔ bani hashimu cɛla ale de maa kɛrɛnkɛrɛnnenw na maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu bɔra arabuw ka kɔnɔbaraw la hɛrɛma la minnu bɔra arabuw ka danbe la kɔrɔtalen na minnu bɔra arabuw ka danbe la bonyanen na n'a valeur ma min bɔra laseliw la sanuman na ale de nɛnkun faranfasiyalen don ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de ka kumakan saniyalen don ni danfɛn bɛɛ ye wa ale de ka girin basikili kan ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan wa ale de ka limaniya ka kɛnɛ ni danfɛn bɛɛ ye wa ale de nɔfɛmaw ka bonya ka bon ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan wa i k'a dɔn o alakira sallallahu alaihi wasallam a ɲɔgɔn tɛ n'i ye a peze faɲanfan fɛ a ɲɔgɔn tɛ n'i y'a peze bayanfan fɛ a faɲanfan ka sanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ faɲanfan kan a bayanfan ka sanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ bayanfan kan Allahu taala tilara k'a kɛrɛnkɛrɛn ni ka bɔ duguw la belebele la n'o ye Maka ye ni k'a kɛ jɔnw na belebele dɔ ye o tuma ale de ye Muhamadu ye min ye Abdulahi denkɛ ye azabihu ɲaamɛ kɛmɛ kɛra ka cɛ min kuma bɔ n'o ye Abdulmutalibu denkɛ ye o ye Hashimu denkɛ ye Hashim ale yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Amru nka munna fɔra la ko Hashim sabula ale de tun bɛ saridu dilan o n'an ka dumuni min na misaliya la i komi dɛkɛ ni gɛlɛya nana kuma o kuma k'a fɔ makankaw dɛsɛra balo la ja bɛ gɛlɛya bɛ ale tun bɛ nin dumuni ba in de dilan ni ka n'a di makankaw ma Allahu taala yɛrɛ jaati kama o kuma o Hashim ale fana fa ye Abdumanaf fa ye Qusay fa ye Kilabu fa ye Murra fa ye Ka'abu ale alakira mɔkɛ seginan ye mɔkɛ seginan min don ale de pere don dɔ sigi larabuw ka dugumakolo kɔ kan k'a fɔ o don in ma ko arabuw ka don o tuma larabu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn kafo ale ka du kɔnɔ o don a bɛ wajuli kɛ u kunna ni ka tila k'u hakili jigin k'a fɔ nabi ɲuman dɔ bɛ na ci o nabi ɲuman in a bɛna adamadenw ladɔnniya u ka ɲɛnamaya tagabolo ɲuman na wa o nabi ɲuman in bɛ bɔ ale Ka'abu bɔkolo la wa ni a nana don o don n b'a ɲini aw larabuw fɛ a ka tugu a kɔ a ka limaniya ni a ye o tuma alakira mɔkɛ seginna tun bɛ to ka nin fɔ o y'a sɔrɔ alakira yɛrɛ ma ye dugumakolo kɔ kan fɔlɔ ni a farikolo a n'a ni ye nka a bɛ ka fɔ dogo la o tuma o cidenba in a mɔkɛ kɔnɔntɔnna o de ye Lu'ay ale fa ye Ghalib ale fa ye Fihir ale fa ye Malik ale fa ye Nadru fa ye Kinana
Kinana fa ye Khuzaima, Khuzaima fa ye Mudrika, Mudrika fa ye Ilyas, Ilyasu fa ye Mudar, Mudaru fa ye Nizar, Nizar fa ye Ma'adu ye, Ma'adu fa ye Adnanu ye. O kuma ni alakira mɔkɛ mugan ani kelen, ni mɔkɛ mugan ni kelen fɛn o fɛn filɛ cɛtɛ ni na min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye kuma tɛ k'a fɔ ka jɛnɛya kɛ, wa ninnu musow fɛnɛ muso t'u la min bɛ jɛnɛya dɔ fɛ kɛ fɛn ye kuma tɛ k'a fɔ ka jɛnɛya kɛ. O kuma Adnan ale ni Ismaila ni ɲɔgɔn cɛ fa bi saba fɛnɛ de bɛ yen. O kuma o fa bi saba in olu fɛnɛ si tɛ kulonkɛ dɔ kɛ fɛn ye. O kuma Alakira sallallahu alaihi wa sallam nin b'a yira an na k'a fɔ bɔkolow la sanuman dan ye Alakira ta ye, bɔkolow la kɔrɔtalen o dan ye Alakira ta ye. O de la o ciden belebele in i ko Mawahidu Laduniya b'a fɔ an ye cogo min, tuma min na Abraha n'o ye Yaman masakɛ ye n'ale y'a ɲɛsin ka na Alikaba cili ma, o kumakan in sera Qurayshiw ma. Tuma min na ni kumakan in sera Qurayshiw ma, Abdulmutalib ko o de y'a sɔrɔ Abdulmutalib ale bɛ Maka ɲɛmɔgɔya la. O kuma u ye ci fɔ Abdulmutalib ye. Abdulmutalib ko nin so min filɛ n'o ye Alikaba ye maa si tɛ se ka se a ma, sabula ma dɔ de bɛ nin Alikaba in na o ma in bɛ so in tanga ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma. O de la Abraha tuma min na n'a ka kɛlɛcɛw nana olu tun bɛ kɛlɛ kɛ samaw de sanfɛ. O kuma u nana u b'a fɛ ka Alikaba in ci. U ye sama ɲɛmɔgɔ u y'ale sin Alikaba ma ni k'a girin ka di a kan. Sama ɲɛmɔgɔ in a y'a biri ni k'a da dugu ma. U y'a gosi togo o togo, u y'a gosi togo o togo a ma wuli, a banna. Nka u ye a ɲɛsin Yaman ma, a wulila a taara. O kuma Sheikhu Busuri ko an ma nin yɔrɔ in na Hamziya kɔnɔ, kamra ayna ma laysa ya'qilu qad ulhima ma laysa yulhamul uqala'u. A ko siɲɛ caman kɔni bɛ yen anw ye yeli kɛ fɛnw na fɛn minnu ni hakili tɛ u la, nka olu ladɔnniyara fɛn na ni hakilimaw ma ladɔnniya fɛn min na. O dɔ ye jumɛn ye? إذ أبى الفيل ما أتى صاحب الفيل ولم ينفع الهجا والذكاء. kuma mina sama bana fɛn ma samatigi nana fɛn min ma, sabula sama bana k'ale tɛ Alikaba ci, sabula sama bɛ Alikaba valeur dɔn. Samatigi dun o nana ko fɔ ka Alikaba ci, o kuma ko hakili ani hakilidiya ma nafa kɛya. O kuma bakan ka fisa ka tɛmɛ maa dɔw kan. O kuma sama fusayara yan ni Abraha ye. I komi Allahu Taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min, maa minnu ma Ala dɔn ma Alakira dɔn, Allahu Taala ko ulaika kal an'am bal hum adallu. Olu b'i komi bakanw. A ko kuma dɔ la olu yɛrɛ fili tɛmɛnen don ka tɛmɛ bakanw kan, sabula bakan b'a tigi sira bɔ, bakan b'a tigi ka kuma lamɛn. Nga ni hakilima bana k'a daba ma sira bɔ, k'a ban ka daba ma ka kuma lamɛn ni k'a kɛ ni dɔngɔ waleya ye, bakan ma fusaya ka tɛmɛ o tigilama kan. O de la tuma min na ni nin waleya in kɛra, Allahu Taala a ye kɔnɔ dɔw ci ka na Abraha n'a ka jamakulu ma. A bɛ fɔ o ma Ababila kɔnɔw, n'o ye jamu o Ibul. Kɔnɔ ninnu u tɔgɔ de ye Ibul. O kuma Allahu Taala ye nin kɔnɔ gurupu dɔw wuli ka bɔ jahanama kɔnɔ. O kuma kɔnɔ kelen o kelen fara saba bɛ a bolo, fara fila bɛ a sen fila la, kelen bɛ a da la. O kuma fara ninnu a bonya tɛ tɛmɛ sɔkisɛ hakɛ kan, walima tigakisɛ hakɛ a bonya tɛ tɛmɛ o kan. Bɛɛ lajɛlen n'i ka fara don. O kuma ni min ta sera a ma n'o y'a ka fara bila ka jigin, a bɛna jigin a tigilama kunkolo kan. Fara in b'a tigi sɔgɔ ka jigin ka tila kana bin dugumakolo kan, ka dugumakolo sɔgɔ ka taa da a nɔ na tasu jahanama kɔnɔ. O kuma Allahu Taala ye ninnu halaki tan nɔ. I k'a dɔn
u senfow bɛɛ lajɛlen binbina n'o ye Abraha yɛrɛ ye a senfow bɛɛ tigɛtigɛra dɔɔni ka binbin joli ni nɛ ani joli sanuma ninnu bɛ ka seri ka bɔ Abraha ta la a ko Abraha yɛrɛ ma fatu fo a y'a dusukun pɛrɛnkan mɛn a kɔnɔ o kuma Allahu Taala ye kɔrɔyali de di nin kissa in na kuranɛ kɔnɔ ni suran dɔ ye n'an b'a fɔ a ma suratul fil alam tara kayf a ko yala Muhammad e ma yeli kɛ wa Allahu Taala ye min kɛ samakɛlɛ so dungew la o kuma nin kɛra alakira bonya de kama sallallahu alayhi wa sallam o kuma nin kissa in ye daluya belebele min bɛ alakira ka kɔrɔta yira ni ka tila ka dayɛlɛli kɛ Abdul Mutalibi ye sabula ale de tun bɛ Maka ɲɛmɔgɔya la o don a ko so in tigi bɛ so kɔlɔsi wa so tigi ye so kɔlɔsi o cogo la o kuma Abraha a seginna a tigɛlankolon bɔlen a halakilen ka bɔ diɲɛ a n'a nɛɛma bɛɛ la an bɛ Allahu Taala deli Ala kana ye nin jamakulu la Ala k'an kɛ alakira kanubaw ye Ala k'an kɛ alakira kanubaw ye Ala k'an kɛ alakira kanubaw ye Ala ka alakira kanu ɲaami an dusukun na Ala k'a ɲaami an soko n'an golo cɛ Ala k'a ɲaami an joliw la Ala k'a ɲaami an zɛmɛw na Ala k'a ɲaami an fan bɛɛ lajɛlen na fo ka an yɛrɛ tunu alakira kanu a n'a nɔɔrɔ kɔnɔna na ka an ka kafo laban arijinɛ kɔnɔ ka an bisimila yɔrɔ bɛn alakira Abubakar furancɛ ma Ala k'o k'an ye alakira hɔrɔma kama salatu barka kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh qalbi huya man bihi mahabbatuhu junnatal atabi wa yartahu qalbi huya man bihi mahabbatuhu junnatul atabi mal maslamo ni ko an karamgo Suleiman Traoré kanyi kiraba inga kibara kan alaka men klo dama alaka do bemne wassalamu alaikum.